Et bonjour tout le monde. Et on dit souvent la répétition elle est pédagogique. Je vais juste faire des petites répétitions. Pour vous dire ce que le camarade Daouda vient de dire, nous sommes des policiers. Nous sommes des garants de la loi. Donc on a le devoir et l'obligation d'être légalistes. C'est la raison pour laquelle on va s'asseoir à cette marche aujourd'hui. Parce que le maire n'a dit d'autre motivation que l'itinéraire, qui est visé par un arrêté du gouverneur qui interdit cet itinéraire. Donc prochainement, on va choisir un autre itinéraire. Mettez-vous en tête que cette marche-là est toujours en suspension. Donc elle aura lieu, Inch'Allah. Donc ceci étant, avant de commencer, je vais remercier tous ceux qui ont fait le déplacement pour venir nous soutenir. Il s'agit des autres corps, des autres services de l'État, la mairie, la caisse malienne de la solidarité singulièrement. Et l'association, d'autres associations sont là. On vous remercie. Nous sommes vraiment joyeux aujourd'hui de vous voir parmi nous. Ce qui veut dire que votre police, la police nationale compte pour vous. Ceci étant, je m'en vais vous dire la déclaration que les différents syndicats de la police nationale ont préparée. Déclaration conjointe des syndicats de la police nationale. Les syndicats de la déclaration conjointe des syndicats de la police nationale. Nous, syndicats de la police nationale, sommes réunis aujourd'hui pour déplorer les événements du 19 septembre 2019 de Nyono, au cours desquels notre collègue, le commissaire divisionnaire Chaka Tougara, a perdu la vie. Et le commissariat a été brûlé d'importants dégâts matériels. Nous, syndicats de la police nationale, condamnons cet acte avec la dernière rigueur. Présentons nos condoléances aux familles des défunts et souhaitons prompt rétablissement aux blessés. Exigeons des enquêtes administratives et judiciaires et de la poursuite de toute personne impliquée de près ou de loin dans ces événements. La prise en charge totale des frais médicaux des agents de la police blessés, le dédommagement des policiers victimes de l'attaque meurtrière, la réhabilitation du commissariat de police, la reprise des activités de la police dans un bref délai, que le feu commissaire divisionnaire Chaka Tougara soit élevé au grade supérieur conformément à notre statut. Une enquête administrative par l'inspection du ministère de la Sécurité et de la Protection civile pour clarifier l'inaction des autres forces sur le terrain. Prenons acte de l'ouverture d'enquête demandée par le procureur général et veillerons à aider la justice dans le déroulement de cette affaire. Appelons l'ensemble des policiers du Mali à la retenue et au professionnalisme. Demandons également à la population de continuer à informer et aider la police à combattre la criminalité et l'insécurité dans toutes ses formes dans le pays tout entier. C'est quelques livres qu'on avait, qu'on va transmettre au directeur général de la police. Nous vous demandons au nom de tous les syndicats de rester unis derrière vos syndicats. Et nous n'allons jamais faillir s'il vous plaît au grand Dieu. Nous serons toujours avec vous et on va se donner un rendez-vous dans un bref délai aussi, Inch'Allah. Moi, c'est le commissaire principal Abdelrahman Alassane. Moi, il faut qu'elle dise syndicats de la police. Ate pusho yela ma kana chef de police Bouna Baba Damré, un des syndicats qui ont commissaire Chaka Tougara, a a syndicat bɛɛ lajɛlen si kɔnɔ bi syndicat 8 de bɛ yen a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ye fara ɲɔgɔn kan ka lasigi caman kɛ pour
que an bɛ se an ka dusukasi yira sariya kɔnɔ o sariya kɔnɔ tun ye jumɛn ye ka tagama boloda ni ka bɔ an ka direction na yan ka taa anw yɛrɛ ka département na ka taa kun cɛ primature la kɛlɛ kun tɛ wɔyɔ tɛ mais k'a ɲini faamaw fɛ kiri ka tigɛ a tigɛcogo la minnu y'a kɛ cogo la minnu y'a kɛ cogo la sira fɛ an b'a ɲini sariya fɛ sariya ka se ka bin o de kama an wulila ka taa jeunesse la sɔgɔya la parce que yen de ye an ka kubeda ye an ka jama ka ca kosɛbɛ ka t'u ladɔnniya k'a fɔ sariya mun bɛ yen ka a to Sénégal bɛ se ka ko dɔ kɛ ni faamaw ko k'an kana kɛ k'u ma autorisé nka n'aw fana ka marché ma autorisé polisi de bɛ baara kɛ ni polisi ta ma autorisé an tora sariya kɔ an n'an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye Sénégalais commissaire ye ka fara Sénégalais officier kan ka fara anw Sénégal fɛn o fɛn bɛ yen o kɔnɔna na an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara an kan kiri ka tigɛ a tigɛcogo la anw t'a fɔ ni jɛman nɔ don an t'a fɔ finman nɔ don anw kɔni bɛ mun ɲini fanga fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre de la justice Maliki Kulubali bɛ segin a kan ministre de la justice Maliki Kulubali parce que ni bolo fununa a bɛ taa tigi de kun an b'a ɲini Maliki fɛ sariya k'a lakile wa a ka teliya parce que an dusukun kasilen don an b'an yɛrɛ minɛ parce que an fana ye sariya lakanabaga dɔ ye mais u t'a yira k'a fɔ ko an t'an ka dusukun kasi yɛrɛ donc fɛn min kɛra ɲɔgɔn dogolen tɛ mɔgɔ si la mɔgɔ minnu b'a ko kunna a dogolen tɛ mɔgɔ si la enquête dayɛlɛlen don wa an b'a fɔ fana mɔgɔw minɛna dɛ an t'o dogo mɔgɔ si la mɔgɔw minɛna mais intervention Mali kɔnɔ a tɛ jɛna ni kuma jɛra nafa bɛ dɔgɔya an bɛ an balima minnu bɔra mairie la ka na an b'u fo association fɛn fɛn bɛ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo syndicat fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ kiriw fana bɛ yan n'aw kɛra fier laɲini ninnu o jaabira ka ban tɔɲɔgɔn bɛ ne la Fɛrɛma Alasani o ye ka kiri ka tigɛ a tigɛcogo la a bɛɛ b'o merci mun ye marisi bali autorisation t'an bolo autorisation ye jumɛn ye ka papier d'a ma k'a fɔ an jɛnna n'a ye faamaw an bɛ tɛmɛ sira min fɛ o sira parce que décret dɔ bɔra waati dɔ la ka sira yɔrɔ dɔw yira k'a fɔ marisi sigi o ye primature yɔrɔ b'o la anw ka département b'o la ka fara yɔrɔ caman kan mais yɔrɔw bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ yen n'an bɛ se ka tagama o kan an yɛrɛ b'a bila ɲɔgɔn ye n'an bɛnna mun kan o ka se de Sénégal ko a tɛ k'a ma marisi ma bɔ a ma an y'a sogo fɔlɔ nka a ma bɔ a ma a sisumana nka a ma annulé an ma fara ɲɔgɔn na min kɔnɔ sisan salam. D'accord. Ceci étant, on remercie tout le monde et on vous demande de regagner vos services respectifs pour continuer le travail. Et prochainement, on vous fera appel, Inch'Allah. Merci. 맞아. Thank you.